Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. أمبالي من فولي أني ولي نماندو ويا أولي تاي أو منو مترفلين بشرف لا تيفي جبران واتينا مالكونو أني مالكوكا أما فو أو دانغانا بواجلو كنكا. الحمد لله إنا فو أنيا فو نينا سيدا تملونا تشوغومينا نياني حالي بنورو دوغو تماني جاكولو سان مامبا min be nabi wele al hasaniya nu ka wuli ka jonu ka baraw bela jelen belendo alakira bona sanmo ko yira islamedona u ye baraba minu ke ani jogoba minu bula mo woso jema be se ko don islameden kirena bela jelen se ka ta chugumna ka ke ladigeli fenye ibise ka nafa sɔrɔ I ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. Baara in bonya ana karama bɛɛ lajɛlen talen don ka di an ba ɲuman ma Madame Haidara Halimatu Dagameysa. Sufɛ wajulu kuncɛlen kɔfɛ dugu jɛlen sɔgɔmada daraka fanaw dunnen kuranɛ kalan kɛnɛ sigila. Kuranɛ kalan balen kɔfɛ karamɔgɔlaka minnu kun bɛ kɛnɛ kan olu sɔrɔla ka bɔ ka duwawu don kɛ. Fɛn min sɔrɔla duwawu kalan in na Shirifila TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an k'o ɲɛmada. Wa baynana wa bayna nasi sitran wa hijaban. Amin ya rabbi. Wa baynana wa bayna narin sitran وإجابة آمين يا ربي وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما آمين آمين بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين آمين يا ربي اللهم اهدنا بهداية القرآن آمين وعافنا بهداية القرآن آمين ونجنا من النيران بكرامة القرآن آمين وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن آمين يا ربي وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن آمين وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن آمين يا ربي يا الفضل والإحسان آمين اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة آمين وبكل كلمة كرامة آمين وبكل آية سعادة آمين وبكل سيرة سلامة آمين وبكل جزء جزاء آمين اللهم ارزقنا بالألف والباء آمين وبالباء بركة آمين وبالتاء وبالتاء توبة آمين وبالزاء ثواب آمين وبالجيم جمالا آمين وبالهاء حكمة آمين وبالكاء قلانا آمين وبالدال دنوا آمين وبالذال ذكاء آمين وبالراء الرحمة آمين وبالذاء ذلفة آمين وبالزين زراع آمين وبالشين شفاع آمين وبالصاد صدقا آمين وبالضاد الدياء آمين وبالطاء طارة آمين وبالظاء ظفرا آمين آمين وبالعين إلما آمين وبالغين غناء آمين وبالفاء فلاها آمين آمين وبالكاف قربة آمين وبالكاف كفاية آمين وباللام لطفا آمين وبالميم موعظة آمين وبالنون نورا آمين وبالواو وصلة آمين وبالهاء هداية آمين وباللام الألف الغاء آمين وبالياء يسرا آمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى طاهرين أجمعين آمين يا ربي اللهم بلغ ثواب ما قرأناه آمين ونور ما تلوناه آمين إلى أرواح سيدنا محمد عليه السلام آمين يا ربي وإلى أرواح أبي رضي الله عنهم أجمعين آمين يا ربي وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين آمين يا ربي وإلى أرواح آبائنا آمين وأمهاتنا آمين وإخواننا آمين وأصدقائنا آمين وأساتذتنا ومشايخنا خاصة آمين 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 وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات آمين والمسلمين والمسلمات آمين الأحياء من والأموات أجمعين آمين يا ربي آمين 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 وإلى جميع أسباب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات آمين اللهم انصر من نصر الدين آمين واغزل من غزل المسلمين آمين يا رب العالمين آمين يا ربي اللهم انصر من نصر الدين آمين واغزل من غزل المسلمين آمين يا رب العالمين آمين يا ربي اللهم انصر من نصر الدين آمين واغزل من غزل المسلمين آمين يا رب العالمين آمين يا ربي برحمتك يا أرحم الراحمين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون
آمين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah duwawu kalalen kɔfɛ maba welele minnu kun bɛ kɛnɛ in kan olu sɔrɔla ka bɔ u ka nisɔndiyali foli an'u ka duwawu don an'u ka wale ɲuman dɔn foli ka segin an ba ɲuman ma Madame Haidara tanti Halimatu Dagamesa fo ka taa se an fa ani an karamɔgɔ ma Seyid Sherif Usman Madame Haidara. Yaraw ya Rabbi an ɲuman bɔra a ka so kɔnɔ cogo min na Ala ka ɲuman segin a ka so kɔnɔ ye. N'a bɔra n'a taara bolo don diɲɛ baara o baara Ala k'o sabati. Ala ko k'a ye sɔrɔ ye Ala ko k'a ye jidi ye Ala ko k'a ye jurumu kafari ye a ko ale baja kuma caman tɛ ale fɛ yan bi ale wasalenba don ale de ni maa bɛ tɛ Bamakɔ ale de ka kɔrɔ sirifila bɛɛ ye den bɛɛ ye bi nka maa min ye Aminakɛ ye n'o bɔra yen tamani mɔri kuntigi don o bonya dama o kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale la a ye kuma don ne min nara ne tamani jogɛ kɔrɔba ye bi faloda de ye sa ma ko bɛɛ ye Ala ka latigɛ ye ne bɛ bɔ yen koyi dɔ bɛ gɛrɛ koyi o kama a y'a ka kɔrɔfɔ don ne dara n k'a ka kɔrɔfɔ lase a bɛ alisilama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn Ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni kayira ye n'o bɔra yen sa bi ye donba ye dɛ bi ye donba ye n b'a fɔ ko n ka nin bɛ kɛ Basimanɛ ani kɔrɔkɛ a ka baramuso o le bɛ yan bi tamani bɛɛ b'o dɔn o kama ɲɛfɛ dɔ kɛ Basimanɛ ye ni m'o kɛ bi n kɛra ma fitiri wale ye Basimanɛ tɛ yan bi nka a ni bɛ yan bi Basimanɛ a ye fɛn min kɛ ne Bakari ye an kun t'a dɔn ko jɔn bilali ko misiri b'a fɛ o b'a fɔ an ɲɛna Basimanɛ ye ne hiji a denw bɛ yan n'a denmuso fila taara ɲɔgɔn fɛ o kama ja misiri bɛ jɔn bilali fɛ Makan u taara an jɔ jɔn bilali ka misiri la an ye dugawu kɛ o kama Basimanɛ ye fɛn dɔ fɔ ɲɛna ko ni masakɛ ɲɛna i ka jamana bɛ ɲɛ ni dugutigi ɲɛna i ka dugu bɛ ɲɛ ni dutigi ɲɛna i ka du bɛ ɲɛ alisilama bɛɛ lajɛlen Basimanɛ ka ɲi dɛ sirifila bɛɛ ka ɲi sirifila ne ko min kɔrɔfɔ fɔ bi b'a fala ji ne mɔden ye ɲɛna ɲɔna ye Bayɔrɔba Haidara ye ɲɛna k'a ta k'a k'a kɔrɔbara ka na se bi ma ne bɛ se ka dɔ fɔ a kan nka an t'o kɛnɛ kan a bɛ yafa n ma o la o kama an faw u sera sirifiw nɔfɛ an yɛrɛ bɛ sa sirifiw nɔfɛ arabu ko tɛ kulli makani ni makaluni diɲɛ kuma o kuma fɔyɔrɔ de b'a la kuma kan ka fɔ yɔrɔ min na n'i y'a fɔ ye a bɛ lamɛn o tuma na ni ko diyara a tigi bɛ caya nka n'a dɔgɔyara a tigi bɛ dɔgɔya n nana ka na dugawu de k'an denmuso ye ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu kɛ a furucɛ ɲumanw ye ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu ɲini tamani sirifi cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen ma k'an kalifa tamani cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen ma k'an kalifa tamani sirifi bɛɛ lajɛlen ma k'an kalifa Seku Madani Seku Usman Madani Haidara ma jigiyaw taba maa bɛ dɔ k'i ka jigiya ye ne ka diɲɛ wuli a tɛ diɲɛ foyi dilan ye nka n'i dara ka suna i bɛ suna n'a ka jigiya i bɛ wuli n'a ka suna ye nka o b'a sɔrɔ a ma diɲɛ foyi dilan i ye nka a ka jigiya i ye i ka jigiya ye o tuma diɲɛ sababu de fɔ alijinɛ sababu fɔ alijinɛ bun adamaden bɛɛ lajɛlen ka Ala y'i yɛrɛ ye bɛɛ ka Ala y'i yɛrɛ ye munna bɛɛ ka Ala y'i yɛrɛ ka barakata de ye i bɛ min fɔ mɔgɔ kɔnɔ dɔn i bɛ min ye mɔgɔ kɔnɔ dɔn nka i bɛ min kɛ n'o ko nin kɛra mɔgɔw bɛ o ye o tuma na n bɛ dugawu kɛ tamani bɛɛ lajɛlen ye tuwani bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ n ye ka dugawu ɲini tamani bɛɛ lajɛlen fɛ u ka jɛ ka dugawu kɛ ne denmuso in ye Ala ka si d'a ma n y'o ɲini Ala fɛ k'a ɲini Ala kira fɛ yarabi Alahu Ala ka denkɛ anw yɛrɛ denmuso in diɲɛ min bɛ lakale a kɔfɛ anw y'o ɲini Alahu taala fɛ hakɛto bɛ nin ka sali ala Muhamadu wa sallama tasliman alisilamɛw an bɛ nin kɛnɛ min kan nin ye kunnadiya kɛnɛ de ye o maa o maa bi tɛ se ka taama ka se nin kɛnɛ in kan k'a laban i ɲɛna o ye ko duman ye dɛ
Namunu nana. Amba vuma dinanona dinanda onvea. Moma amana sa onvea. Iye tamaningadi. Dinango kono kumata onvea. Nganyanyi alave moma tamana kasea. Ala kato abe nyumanga saka kaso. Ala matora cheni muso be nyumanga saka kaso. Anda na mi no venue Allah Ta'ala. Ala kanyeda ala kiraka. Ala kanyeda Allah ka ala kanyeda ala kiraka. Ameli zira min dama. Nye zira nyumambai, nye ko nyumambai. Fa vena la willa muso ka. Ni muso de bo barake. Atibo ko cheta nya wenga chetita e kono kumatara. Muso bi kodla. Chewde ba jaw bulo. Ni ko ne muso tita. Na mata kunguta dalangai ima ko nyuma waninge. Alislam ambi dugo ke bela jele. Ai dugo ke tamaninga we aga dugo ke tamaniyere aga dugo ke sirfuwe. Sirfu ko nyimbe juyo luye ka ke asmana aidara. Ba asmana aidara. Munya imbale bulo. Ambe mi nyini silama jumafe. Muso ndao. Che ndao. Muso nyira tonya ndao. Ubera jela anga boya sake tu bema. Muso numbe kaka. Abise ka komana dabo. Abise ka do makelen to de bara. Nga aidara muso be. Ana korga muso be. Anu ka duma be. Amu be mina aidara kele. Abe aidara kele. Uko mitle gwanedu. Nna se ka bero fonga ai duoge tamani aga duoge nere. Ambe ka franyonka. Ka kumakan do de lase adamadenw ma. Kumakan min bɛ ni u y'o lamɛn n'o bɛ kɛ sababuya ye u bɛ Ala yɛrɛ dɔn ni o ye u bɛ Ala somɔgɔw dɔn ni o ye ni mɔgɔ min ye Ala somɔgɔw dɔn ka Ala taacogoya dɔn a ka ca na i kan ka min kɛ i ni sababa bi bɛn o la n'i y'a ye ko Ala bato don sabu Ala kun ma adamaden ni jinɛ ma aw da foyi kama f'a kan bato o dun bato tɛ se ka kɛ fiyewu fa k'a sɔrɔ aw y'a dɔn ko mun ye Ala yɛrɛ ye fa k'a dɔn ko mun ye Alakira Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam mun ye a bɔnnaw ye fa ka olu dɔn mun bi bɛn Ala ma a k'o dɔn mun ti bɛn Ala ma a k'o dɔn an hakili la an balimakɛw sura olu y'o damaga o caman na k'o somɔgɔya in caman fɔ min bi bɛn Ala ma min ti bɛn Ala ma k'o fɔ mɔgɔ caman ye ni mɔgɔ caman hakili bɛ se ka faamuyali kɛ o la n'i ye Ala dɔn i b'a batocogo dɔn ni m'a ɲini k'a dɔn sa i t'a dɔn i b'a bato cogo min na o tuma na a dɔnni o de kɛra aw ka baara belebeleba ye ani tamanika bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o baara kɛ o kɛra baara belebeleba ye min tugura o kɔ ne an filɛ o kɛnɛ kan sisan n'o ye alikuraani kalanni ye o ye ka da Ala la ka da kira la ka da ka kumakan barikama in na ko n'i ye a kalan ko i bi barika sɔrɔ a la n'i y'a kalan i bɛ nafa sɔrɔ a la n'i y'a sɔrɔ a kalan i bɛ jidi sɔrɔ a la nin ye an sigilen o kɛnɛ in kan o tuma na o fana ye alabato kɛnɛ de ye ni mɔgɔ sigira Ala ka kumakan k'i dara la k'a kɛ i bɛ nafa sɔrɔ a la an bɛna mun tugu o fana na o de ye hali bi tamanikaw ani maa minnu ye tamanikaw kanu ka na olu bɛɛ bɛna ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen de kan ka nisɔndiya ni ɲɔgɔn ye n'i y'a ye mɔgɔw i bɛ hinɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na dɔnni de b'a kɛ a ye ɲɔgɔn dɔn de b'a kɛ n'a fɔra ko maa 100 sara yɔrɔ kelen na i dɔnbaa kelen min tɔgɔ fara la o bɛ dulon i hakili fɛ hali ni ma ɲinɛ tɔw kɔ o kama ɲɔgɔn dɔn in an hakili la k'o ye fɛn fitinin min y'a la o de ye belebeleba ye mɔgɔw caman de bɛ bi n'o bɛ bɔ Bamakɔ ka na nin ko in tun bɛ yan ne a y'a sɔrɔ n'olu ka nani tɛ nin ko in kama i bɛ taa sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ jan fɛ an ta ye ɲɔgɔn kibaruya mɛn ye nka an tɛ ɲɔgɔn cogo dɔn mɔgɔ caman bɛ yan nɔ i bɛ taa sɔrɔ o fana ni Bamakɔkaw donna ɲɔgɔn na ni o ni sababuya tɛ o tɛna wuli ka taa Bamakɔ k'ale ni aw bɛ taa ɲɔgɔn dɔn o siratigɛ la nka nin bɛɛ sababu o bɔra jeni na n'o kɛra an balimakɛ ye n'o kɛra Sharif Usman Madan Haidara Ala sɔnna ma ka an ka ɲɔgɔn kanu an ka ɲɔgɔn bonya diinɛ ladɔn kira somɔgɔ dɔn Ala sɔnna ma ka ale de ɲɛsin o ma k'o kɛ a ka baara ye ni Ala y'ale bila o baara in kan maa minnu tugura kɔ fana n'o ye a furumusow ye ka kɛ a denw ye olu fana y'a dɔn k'a fɔ an bɛ maa min kunna o bɛ ka taa taasira min fɛ o ye tiɲɛ taasira ye o ye baarakɛta ye
an bɛ tugu a kɔ min ka d'ale ye n'a y'o kɛ an fana seko ye min ye an b'o kɛ nin ye an y'o de kɛnɛ kan olu kelen kelen bɛɛ a ye a lajɛ u seko ye min ɲɛna bɛɛ ye o ta k'o yanga o tuma n'i ye bugu jɔ kɛlen ka bugu sanfɛla sɔrɔ bɛɛ y'i ta fa de kɔrɔta o tuma an dara la k'a fɔ Haidara ani a muso a n'a denw u jɔra ka jɔ min kɔrɔta alhamdulilayi an dalen b'ara a bɛ bugu sanfɛla sɔrɔ n bɛna mun tugu o fana na o de ye hali bi tamanikaw ani maa minnu ye tamanikaw kanu kana olu bɛɛ bɛna ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen de kan ka nisɔndiya ni ɲɔgɔn ye n'i y'a ye mɔgɔw i bɛ hinɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na dɔnni de b'a kɛ a ye ɲɔgɔn dɔn de b'a kɛ n'a fɔra ko maa 100 sara yɔrɔ kelen na i dɔnbaa kelen min tɔgɔ fara la o bɛ dulon i hakili fɛ hali ni ma ɲinɛ tɔw kɔ o kama ɲɔgɔn dɔn in an hakili la k'o ye fɛn fitinin min y'a la o de ye belebeleba ye mɔgɔw caman de bɛ bi n'o bɛ bɔ Bamakɔ ka na nin ko in tun bɛ yan ne a y'a sɔrɔ n'olu ka nani tɛ nin ko in kama i bɛ taa sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ jan fɛ an ta ye ɲɔgɔn kibaruya mɛn ye nka an tɛ ɲɔgɔn cogo dɔn o tuma an dara la k'a fɔ Haidara ani a muso a n'a denw u jɔra ka jɔ min kɔrɔta alhamdulilayi an dalen b'ara a bɛ bugu sanfɛla sɔrɔ ayiwa o tuma an bɛ bɛɛ fo maa o maa ni nana kɛnɛ in kan an ka karamɔgɔw minnu nana ka na wajulu in kɛ yan sura an b'u fo ka barikada kɛ Ala ye ka barikada kɛ kira k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye maa minnu bɛ a furumusow n'a den o den fana nana kɛnɛ in kan an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka barika dura du Ala k'a sabati karamɔgɔ bɛ kɛra ka baara min kanu an b'a ɲini Ala fɛ o baara kɛcogo ɲuman Ala k'o nɔgɔya n'u ma maa minnu fana nana wajulu in lamɛn a mɛnni fana ni a dusukundiya a n'a baara kɛli Ala k'o nɔgɔya u ma an b'a deli Ala fɛ diɲɛ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ Ala k'o wuli ka bɔ a kɔnɔ an ka jamana gɛlɛya min b'a kɔnɔ Ala k'o wuli ka bɔ a kɔnɔ bɛn Ala ka o sabati bɛn Ala k'o sabati Ala k'a sabati baarakɛɲɔgɔnw cɛ Ala k'a sabati diinɛ ɲɛmɔgɔw cɛ Ala k'a sabati musow n'u furukɛw cɛ Ala k'a sabati denw ni u bangebaaw cɛ Ala ka bɛn sabati silamɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ alima bɛ yan Mamadi bɛ yan karamɔgɔ den bɛɛ bɛ kɛnɛ kan laada dɔ bɛ denw n'u cɛ o laada bɛ tile o ye wajibi yɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ Asanuya tɔndenw ye fɔlɔ dugawu min ni an tɛ dan dɔn a na ka tila ka karamɔgɔ ka foli da o kan ka alima ka foli da o kan ka mɔgɔw hakili jigin min na n'u kana ɲinɛ o kɔ o ye sirifi bonya ye a ma mɛn seliba tɛmɛnen na an sigilen karamɔgɔ ye kuma caman fɔ a la dɛ o ye alabato yɛrɛ ye sirifi bonya ye alabato yɛrɛ ye waati koro kama sirifi bonya ye alabato yɛrɛ ye ale sirifi ka fali ne fa y'a fɔ n ye k'i n'i y'a dɔn i kana yɛlɛ a kan dɛ sirifiw ka wotoro fali n'i y'a dɔn i kana yɛlɛ a kan o la n'an sigira nin kɛnɛ kan an tɛ sɔn kɛnɛ in ka wuli dɛ an bɛ min fɔ mɔgɔw ye Asanuya musow a y'a tugu a la dɔrɔn ko a ye silisilatu dɔ minɛ min juru bɛ aw sama ka taa alijinɛ kɔnɔ Asanuya muso minnu ye nin disa in ta Asanuya muso a ka dugawu kɛ alima ye dɛ alima ye a ka diplôme prévu jira na bon a ye min fana kɛ ko a ka si a ka nimisa t'a la dɛ ale de y'a ka di a bɛ hakɛ dɔn ne ka kuma ma nɔgɔn dɛ n bɛ dɔɔnin fɔ a ye sirifi bonya hɔrɔma ɲini na an ka alimamiba 4 u bɛɛ sɔnnen kun do sirifiya ma u bɛɛ y'u ka bonya sɔrɔ sirifiya la alimami Safiu tuma min Safiu bina kɛ a ka Safiu ye a ma kɛ Safiu ye fiyewu f'a ye sirifiya titiri dɔn Safiu ni Alakira bi ɲɔgɔn sɔrɔ mɔkɛ 5nan de la o Safiu kun bɛ sirifiw hɔrɔma ɲini kɛ f'a ka ɲɛnamaya bɛɛ banna k'a to sirifi hɔrɔma ɲini na a ma dan o ma Safiu bi hɔrɔma Abu Hanifa ta hɔrɔma ɲini fɔ Amara bun Anbali fana alimamiba 4 de ye nin ye ka ɲɔgɔn hɔrɔma ɲini nka hɔrɔma ɲini bɛna laban min na n b'a f'i k'o de faamu alimami Abu Hanifa ta o ye alimamiba ye Amara bun Anbali alimamiba don alimami Safiu alimamiba don alimami Maliki alimamiba don alimami Safiu kun bɛ Abu Hanifa ta hɔrɔma ɲini Amara bun Anbali kun bɛ alimami Safiu hɔrɔma ɲini fɔ Amara bun Anbali denw y'a ɲininka ko yala e yɛrɛ titiri min bɛ e la e bɛ se ka maa wɛrɛ bonya ɲini cogo di Amara bun Anbali denw ko alimami a denw ma ko aw tɛ Safiu dɔn ko Safiu b'i komi ni farikolo la ko n'a tɛ Safiu dɔn Safiu b'i komi tile mana bɔ dugukolo kɔ kan alimami Safiu ma dan o ma dɛ alimami Safiu yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ sirifi muso dɔ de tun bɛ a b'a ɲini sirifi cɛman tɛ dɛ a muso ma don a yɛrɛ ka ɲɛnamaya hɔrɔma bɛɛ sɔrɔla o de la o de ye Nafisatul Kubura ye a kaburu filɛ Misiri hali bi a bɛ ziyara kɛ o Nafisatul Kubura alimami Safiu kun mana bana a tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la a ka ɲɛnamaya la n'a banana a b'a ka garibu dɔ bila k'u ka taa fɔ Nafisatu ye ko ale Safiu man kɛnɛ
aka duwawu k'a ye sirifi duwawu k'o ti ben k'o ka teli exagiri ni pigili ko Safiu ko Nafisatu ka duwawu k'ale Safiu ye Garibu min bɛ taa n'a bɛ taa ci fɔ Safiu ye Nafisatu ye sɔni nka alimami Safiu ka ciden segin ka n'a ma Nafisatu mana duwawu kɛ yɔrɔ min na bana bɛ ta ka bɔ Safiu kan Garibu ciden min n'a sɔrɔ Safiu wulilen don k'i sigi n'a donna a b'a ko bana kɛnɛyara bari Nafisatu tirimuso ye duwawu kɛ ka ban fɔ Nafisatu ka ɲɛnamaya bɛɛ dilanlen o kati alimami Safiu ti taa dɔgɔtɔrɔso la a ka bana na a bɛ taa sirifu de ka duwawu b'ale furakɛ wa hali bi sirifi duwawu bɛ maa furakɛ koyi a t'o de dɔn n'o tɛ hali n'i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la e ka tɛmɛ sirifu fɛ bani o fura b'i nafa o sen y'a faamu o Nafisatu o fana ka adamadenya kɔnɔna bɛɛ kɛra a bi Safiu de b'ale hɔrɔma ɲini fɔ Safiu ɲɛnamaya kɔni maa kɛ cogo o cogo don dɔ a bɛ ban hali an filɛ nin kɛnɛ min kan don dɔ nin kɛnɛ in bɛ ban maa n'a bɛ ban don min na o b'a sɔrɔ an y'a kɛ ɲuman de kɔnɔ an bɛ duwawu de kɛ o la an bɛ duwawu kɛ alimami an tɛ ɲinɛ alimami ka duwawu kɔ dɛ a ye sira min ta ka jira an na a y'an dɛmɛ k'an musow réglé a ye dɔ fara an musow ka éducation kan bi n'i ye fɛn o fɛn ɲini min tɛ ansaraw la min tɛ bayaraw bɛɛ ko a sanuya u bɛɛ y'a ladamu ta kabini sisan so kɔnɔ hali denmisɛnnin ɲininiw a bɛɛ ye disa in ta ka ban alimami Safiu tor'o la fɔ waati min alimami Safiu ka waati bɛna dafa a kun y'a k'a janto sirifi ko la karamɔgɔ b'a fɔ a ye k'a gɛlɛya maa tanu man y'i yɛrɛ da nka anw b'a dɔn alimami Safiu ka waati bɛna dafa tuma min na alimami Safiu ye Garibu kelen bila k'a ka taa fɔ Nafisatu ye k'a ka duwawu k'a ye dɛ k'ale mago bɛ sirifi duwawu la ale jɔlen bɛ ale ka ɲɛnamaya jɔlen bɛ ni sirifi duwawu de Nafisatu Garibu in taara don Nafisatu ka dɔrɔn waliya bonda bɛ taa sirifi so la de n fa k'a y'a fɔ n ye a ko maa bɛ se k'i yɛrɛ kɛ waliyu ye ko maa bɛ se k'i yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye ko maa tɛ se k'i yɛrɛ kɛ sirifi ye dɛ bɛɛ k'o dɔn nin ye baa ka kuma dɔ ye ka fɔ n ye a tɛ bɔ n kɔnɔ alimami Safiu ka Garibu donna Nafisatu ka yɔrɔ min na Nafisatu k'a ma ko taa fɔ alimami Safiu ye ko ne ko a ka ala ɲɛda filɛli ta bi ni bana kɛnɛyali k'a k'i ɲɛ jɔ ala ɲɛdara o filɛli k'a ka ala ɲɛda filɛli kanu bi ka tɛmɛ a ka bi bana kɛnɛya kan Garibu segira fɔ a nana don Safiu ka bana ma kɛnɛya Safiu ɲɛdara Garibu k'a dalen to dilan la kɔrɔlen n'a bɛna kabini Nafisatu mana duwawu kɛ Safiu ye yɔrɔ min na Safiu bɛ wuli k'i sigi a b'a dɔn ko Nafisatu tirifi duwawu y'ale sɔrɔ ka ban Garibu bɛna sɔrɔ Safiu kɛnɛyara nka nin don Garibu nana don so kɔnɔ ka Safiu dalen to Safiu ko k'a kɛra cogo di bi ta duwawu ni ani tɔw ma kɛ kelen ye dɛ Garibukɛ ko tiɲɛ don ko Nafisatu ko k'a f'i ye k'i ka ala ɲɛda filɛli ta n'i ka bi bana kɛnɛya ye kabini o kɛra ka ban Safiu jigi tigɛra Safiu ko tuma ni wale b'o cogo ma nin kɔrɔ de ye ko ale Safiu ka waati dafara a jɛnna ni ala ka wele ko nka n'a ma ɲɛ ni saya sera ale ma a ye hakili to kuma na dɛ ko n'a ma ɲɛ ni saya sera ale Safiu ma sirifimuso min bɛ yen ko Nafisatu u ka fɛɛrɛ kɛ sa u k'ale su den dɛ u ka taa n'a ye Nafisatu ka dara Nafisatu yɛrɛ ka ala ko n'a ka ala bato fɛ a n'a ka ala dɔn fɛ sirifiya fana bɛ yen dɛ nka sirifu a y'olu ka hakili to ala siran ɲɛ na a ka hakili to ala bato la sirifiya bɛ taa ni ala bato de ye sirifiya jogo bɛ sɔrɔ ni ala siran ɲɛ de fana ye Nafisatu ye kuranɛ siɲɛ 999 kɛ k'a yɛrɛ kaburu se k'o k'a kɔnɔ sani a bɛ da yɔrɔ min na Nafisatu ye kuranɛ siɲɛ 1000 de kɛ kelen de b'a ji ko n'ale sara a bɛ don ye o Nafisatu de ci fɔ ka n'a fɔ Safiu ye ko waati dafalen don k'a ka ala ɲɛda filɛli ta n'ale ka sirifi duwawu a ma sɔn ka duwawu k'a ye bilen bari waati dafara o ye kodɔn kuma de ye o tuma Safiu ko a ka mɔgɔw ma ko n'ala y'a kɛ ni ne ka saya sera a k'a jija Nafisatu tɛ se ka na maa ka janajara a fanga dɛsɛlen don ala bato ni ala sira fɛ a kana ju don fiyewu f'a ka taa n'a ye Nafisatu ka seli ju kan ɲɛnama y'a ɲɛnama hɔrɔma ɲini cogo min n b'a fɛ n ju fana ka sirifimuso in n k'a hɔrɔma sɔrɔ alimami Safiu ka kuma ye Nafisatu bɔra ka n'a jɔ dara u nana alimami Safiu su da alimami Safiu Nafisatu jɔra a su selibaw fɛ alimami min b'a la a tɔgɔ ye ko Abu Yakubu a selila su kan Nafisatu selila u kɛrɛfɛ ni Safiu yɛrɛ ka wasiw ye tila kɛra min kɛ u taara alimami Safiu su don nka a ka laɲini sabatira a tun b'a fɛ a kana don fiyewu fɔ sirifimuso ka seli a kan sirifi hɔrɔma ɲini kama u taara su don n'u nana ala jɔn ɲuman dɔ bɛ jɔnw bɛ ala la minnu bɛ ala ka ko dɔn ala jɔn in nana i ka na a ko min kɛra janaja in na a ko a bɔra a kalama ko ma bɔ a kalama a ko janaja a ko ne y'a mɛn ko maa minnu jɛra ka seli alimami Safiu su kan ko ala ko a yafara o su seliba bɛɛ ma kama alimami Safiu kama ko wa alimami Safiu yɛrɛ min ni ale yɛrɛ fana su selila mɔgɔw fɛ sisan ko wa ala ko a yafara alimami Safiu su ma Nafisatu kama sirifimuso in kama o de kosɔn ko a kana ɲinɛ sirifi hɔrɔma ɲini kɔ dɛ o dɔrɔn tɛ ni a b'a ka baara o baara la aw ka gɛlɛya bani kaburuba min filɛ o fɛ a y'a to dɔn an y'o caman fɔ yan k'o jarabi k'o lajɛ
bamanan kaburu mali be anyona wali kaburu te ya mali be ko mana gela ci ni na ya bitike ya hani tara je dana bamanan kaburu beti wa dara yere anyena ma du folo anyena ma do amma sade ala ka no doje hala anyena ma bini da fala la bake afoli ga na ba be angara mo ko cham ne ba fu chamu ni kunugo chamu ni bi ay bara minge do kera ni nyana de ni karam koy sababu mandoko ala ka sababu ma ka anai ni karam koy ato ampe ka dugo de kai yere la ambe ko jamana be bi ko alobu la bala ko anga dugo ke tangi jamana ni karam ko ma yafa jamana billahi anti foyti bo anona wallahi ka tam president Musa Tlela karangwa ibara damina ye tonene min damina na fobi hade bi adne ba obe na ko anya to alama alaka kiedeme na hadara nyenawo ni gwati ka be ka ke bebe ki pambi kungo onye doyara de hali bi nera bi minyini tamaninga ufe ka minyini jamana fe ole atwa ampera jele dusku yere langa duwa kangara wai anaka demba ya be anga duwa kai nyonde nandara ta aba mi ko ame qur'an kala ni dalailu kala nawa ai beni ka famu dedu ni karango na ma yafa foeti dila billahi atwa anga sabadi jemina na alaka dugo ka ala yere dia blakana nay kana nekta anga here de bala ay to anga dugo ke nyoyi daga mai sambi fo musaminya kera furu fe ka ke furu afaso fe I ke faso ka ta baso fe ka ke bien befe ya rabbi hami min bira ani hami min ba auna laba fo itara ala ka bedla rame se beze haba wali huda wazannu bijala anna tureko soda akamal warasra dalalati warada wan kava onoro yadolum weklau asawatanu yadinu be wali alama wala fala fago dare yamugirama albe azagale kallata lama wadama uhallala nose bele wasale warubama tajagal bada adwaro wayatawro sadaqallahu alazim islamo angele ko Allah subhanahu wa ta'ala ka zizna le to barka mai nam ka tanunin ga barka da ka wal yumando ka soli bilibile ka no yi Ahmad al-Bashiri an be fo ni islam ya ka foli kai ni an bana wala kuma jangurati sigi kunta jena mugo be tilela wati doke kuma kelaw be kuma ke ka kuma ban abe famuna an be fo ka be wal yumando ka doke be na babe min bora bako fe min bora banye fe ceni musu demseni makoroba an be fo ka be wal yumando ya rabbi ala ka sigini be kiringere yumai amin allah ya rabbi ko temeningo an yi minu invité ne yanga karango yi an bi fo la suma cham ani abakuita ani ambalmake kan ani anga président an b'u fo k'u barikada k'u waliɲumandɔn k'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ anw ni aw jɛra ka nin kɛ cogo min na ya rabbi san caman b'a fɛ ala fɛ ala k'o jira ni aw la an ka jɛ k'o fana kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment an kɔntana an nisɔndiyara an wasara a kun ka d'an ye a ka kɛ cogo min na n'an ma tɛmɛ o kan a ma dɛsɛ o ma o kɔfɛ an b'i bundukaw an b'u fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nka kɛrɛkɛrɛ ma an bɛ bundukaw an bɛ segin k'olu fana fo u ka u ye bonyeba min kɛ vraiment min ye dɔrɔmɛ 1 di min ye dɔrɔmɛ 2 di bɛɛ n'i seko de don inna allaha la yukallifu nafsan illa wus'aha fɛn min se bɛ mɔgɔ ye i b'o de kɛ fɛn min se tɛ mɔgɔ ye i diyagoyalen t'o la k'i k'o kɛ même hali sariya yɛrɛ la ni fini t'i la i ma fini sɔrɔ jɛnaba nɔgɔ y'i sɔrɔ seli waati sera sariya jɛna n'a ye ko e ka seli tɛ jɛnaba nɔgɔ tɔ
o kɔrɔ ye sariya ye diinɛ de ye diinɛ min ka nɔgɔ silamɛ diinɛ ye diinɛ min ka nɔgɔ fɛn min se bɛ mɔgɔ de ye i b'o kɛ fɛn min se tɛ mɔgɔ ye i t'o kɛ an bɛ tɔnden bɛɛ fo an bɛ an balimakɛ fo min fɛn o fɛn n'i jɔra kɛnɛ kan i ka foli bɛ se o ma o ye diyagoya ye sabu kɛko de ye fɔko ye n'i y'a kɛ a bɛ fɔ n'o ye Sɛrifu Usumani Madana Hayidara ye a y'a kɛ de a kana digi i la a kana i tɔɔrɔ n'a ma bɛɛ ye mɛ i b'a ta si kɛ tiɲɛ t'a la o n bɛ tɔn na n di tɔn o ye kuma wɛrɛ de ye o ye kuma wɛrɛ ye o min mana min kɛ cɛ a y'o fɔ sa o tɛ foyi kɛ n'a ma bɛɛ ye ma n'i bɛ se k'a ta ɲɔgɔn kɛ a ta ɲɔgɔn kɛ tiɲɛ a y'o fɔ bɛɛ ye Seydina Ali ka kumakan na a ko ale tɛ cɛ dɔ cɛ ye cɛ min b'i disi gosi ko ne fa bɛ ta ne ba bɛ ta cɛ ti ale tɛ cɛ dɔ cɛ ye cɛ b'i disi gosi ko anw bɛ ta nin dɔn bali ale bɛ cɛ dɔ jɔ cɛ ye cɛ bɛ se k'i disi gosi ko ne yɛrɛ ye nin kɛ Sɛrifu Usumani Madana Hayidara b'a disi gosi ko ale de y'a kɛ sirifi de don koyi mɛ a tɛ ka pan ni sirifiyɛ tɔgɔ ye dɛ ayi a y'a ka baara de kɛ n'i bɛ se k'a ta ɲɔgɔn kɛ a ta ɲɔgɔn kɛ n'i y'a ta ɲɔgɔn kɛ a ta ɲɔgɔn bɛ f'i ye o tɛ kɛlɛ ko ye ala ka diinɛ don bɛɛ ye kuranɛ kalan bɛɛ ye hadisaw kalan ala k'an bɛɛ sababa ma an b'a fɔ ka barikada ka dugawu k'a ye ka sijani kɛnɛ laban ɲuman ala k'o dan n'a ma a yɛrɛ fa ka dugawu dɔ b'a fɛ ko fɛn min ka d'a ye ala k'o k'a ye ne t'o dɔn ala de b'o dɔn ale de b'o dɔn ala k'o k'a ye o kɔfɛ an bi a furumusow bɛɛ fo k'a minɛ kabini fɔlɔfɔlɔ la fɔ laban na n'o de ye njini ni Halimatu Saadiya an bi o min ka kɛnɛ kan an b'a fo k'a barikada ni ɲagara fo ka taa fɔ ɲagara nisɔndiyara fo ka taa fɔ nisɔndiyara vraiment n'i ye hasaniya tɔndenw lajɛ burusi kɔnɔ dɔrɔmɛ fila maa si t'u la ko 1000 bɛ sɔrɔ min kun u y'u ka dɔrɔmɛ de fara ɲɔgɔn kan ka 20 fara ɲɔgɔn kan ka 10 fara ɲɔgɔn kan fo ka taa san yɛlɛmɛ ka sɔrɔ ka nin ko in la organiser k'u bɛna kɛ o boy na ma a ma daw ma ali ma ka tila ka wuli k'a sen da kun ka bɔ Bamakɔ ko ne bɛna fandanw dɛmɛ u kungo la vraiment an t'a dɔn an bɛna min fɔ ale ma ye an t'a dɔn an bɛ min fɔ a ye n'aw ye hasaniya ta o ma taa foyi kama fɔ ala kanu o ma taa foyi kama fɔ kira kanu o ma taa foyi kama fɔ sirifuw kanu nin bɛɛ lajɛlen ye Sheikh Sɛrifu Usumani Madana Hayidara kanu de jiratɔ ye kuma bɛɛ ye nin kuma bɛɛ ye nin dɔrɔn de ye jama in fɛn o fɛn bi yan Hayidara kanu b'a bɛɛ la o de ye bɛɛ se kɛnɛ in na yan wa mɔgɔw ma Hayidara kanu dɔrɔn kama koyi ko sirifi don ko ala ka mɔgɔ don u y'a kanu nin de kama an b'a ɲini ala fɛ kanu ala kana nimisa ala kira hɔrɔma kosɔn ne b'a ɲini ka bɔ kuma na yan an b'an dɔ tɛmɛ ni sɔgɔmada in na k'an karamɔgɔ Hayidara fo ne ka kuma man jan karamɔgɔ caman bɛna kuma n b'a fɛ an karamɔgɔw fo ka kuma di caman bilen ma ngala ye nabi ɲuman kiraw tiɲɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bila diɲɛ laban la k'a bɛna di dɔnnibaa ma Sɛrifu Usumani Madana Hayidara don kira 313 nabi ɲuman ba 224 ala y'a bɛɛ ka dɔnni fara ɲɔgɔn kan k'a bila ko diɲɛ laban la ko damaraba dɔ bɛna ko n'o nana ko k'a d'o ma cɛkɔrɔba dɔ y'a ɲini ala ko ayi ko n ye layidu di min ma k'a bɛna ko e tɛ o y'an karamɔgɔ Hayidara de ye Muhamadu Mado ni jahanama cɛ banabini kalama ko Hayidara Tambile ne welela nin kɛnɛ nga ka kan sabu e ba o dira ala ma ko a ka dɔnnibaa di a ko ma tara na se ka Muhamadu ka diinɛ ɲɛnamaya n'o den kɛra e ye ne welela kira somɔgɔw ka ko la i n'a ka kan waati an t'an tɛgɛ ma Tambile ala k'i sɔn a ka fisa mɔgɔw k'i sɔn ne y'i kanu Hayidara de kama ne tɛ ɲamakala dɛ ne ye Gawusu Tangara de ye mais maa min tɛ se ka maa tan o ye maa kelen de ye ɲɔgɔn bɛɛ bɛ tanu kɛ o de ye haside n'i b'a fɛ hasida ka bɔ i kɔrɔ i ɲɔgɔnna dɔ tanu n'i y'o kɛ dɔrɔn hasida bɛ taa Tambile n y'i kanu Hayidara de kama ɲɔgɔn an bɛ Segu Kayi nka n y'a f'i ye n bɛ segin a kan karamɔgɔ kama n b'i nɔfɛ fo n ka sa n'i b'i Hayidara fɛ n b'i fɛ ni maa min bana Hayidara la Sulemani Jara ka kuma don k'an bɛɛ fɔ lahara an karamɔgɔ caman mikɔrɔ bɛ d'i ma ala ye min nɔgɔya i k'a fɔ caman Burukinaikaw ko bi k'i ka dugawu k'u ye Togolakaw ko k'i ka dugawu k'u ye Kongokaw ko k'i ka dugawu k'u ye
Nigeria kawo kuye dugo ke Mauritania kawo kuye dugo kuye Gabon ko yin wele ko bi ku ba do ambe kene mi ga kwa dugo tibe figa dugo kuye taman ga aba kuyeta ami fugi barkara salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kirifu fo ko walimandon ka an ba fo ani a denw ka an ka dugutigi fo ka an ka alimami fo ne jɔlen filɛ jɔyɔrɔ min na président Alpha Diallo ale de ne ka délégation Boubou Sidi Kane Diallo ale de an bila ka na ka foli kɛ jama la ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka tila ka a fɔ an ba ye ani hasaniya mɔgɔw hali ni nin kɛra dɔgɔkun o dɔgɔkun mɔgɔ tɛ anw kɔɲa mɔgɔ tɛ an kɔɲa sabula an b'a dɔn an bɛ kɛnɛ min kan a silamɛw cɛkɔrɔba bɔra ka kuma min fɔ n'o de ye karamɔgɔ Ayidara ko ye kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi dama dun an bɛ dugawu de kɛ jamana ye ala k'a to an ka karamɔgɔ Ayidara dɔn hali ni karamɔgɔ Ayidara foyi tɛ k'a la diɲɛ kɔnɔ a tɛ yafa min ma o foyi ma deli ka k'a la ko mɔgɔ dɔ ye ko dɔ kɛ karamɔgɔ Ayidara la k'a ma yafa mais ale ka yafa tɛ o est-ce que setigi ala bɛ sɔn ka yafa wa kira yafara dɔw ma ala ko k'a tɛ yafa an bɛ a ɲini ala de fɛ ala k'a to maliyɛnw ka karamɔgɔ Ayidara dɔn karamɔgɔ Ayidara tɛ dɛ karamɔgɔ Ayidara den laban ni maliyɛnw ye dugawu ɲini a fɛ mali ka yɛlɛma n kalila kuranɛ bonya la mali bɛ yɛlɛma n'a fa hɔrɔma ye a fa ye min kɛ anw ma ye tariku si la u d'u bɛɛ tɔgɔ la an baw an b'u bɛɛ fo k'u waliman dɔn bi an faso la yan n'o ye tamani ye ka tamani k'an fa fɔ n'o ye an ka dugutigi ye n bɛ n fa fɔ dugutigi Fofana ka tamani gatigi bɛɛ fo ka an ka imamu fo n'o ye Nimagaw ye ka tamani sirifi ka bɛɛ fo ka bɛɛ koɲuman dɔn ka bɛɛ barikada tamani dafɛla mɔgɔ o mɔgɔ ye yan sɔrɔ ani minnu bɔra Mali yɔrɔ yɔrɔ la ani minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw ka yan sɔrɔ jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu mana ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ koɲuman dɔn nin y'an ye kɛnɛ ka kɛnɛ min ala y'a ɲini an fɛ sabula ni hɛrɛ kɛra mɔgɔ ye hɛrɛ in bɔyɔrɔ i bɛ miiri ko n kan ka mun kɛ n ka hɛrɛ sababu ye alakira kɛra hɛrɛ ye hɛrɛ min ni ala y'a di an ma o hakilimaw bɛna miiri ko yala an kan ka mun kɛ ka alakira sara ala y'a dɔn jɔnw bɛna miiri o la ala ko kira k'a fɔ an ye ko ne an mago bɛ sara la ka ɲini ka di kira ma ko wari tɛ a sara ye sanu tɛ a sara ye jama tɛ a sara ye ko el mawadda fil qurba ko an ka kɛ Muhamadu bɔnnaw fɛ ko n'an kɛra olu fɛ k'u kanu i n'a fɔ alakira mago b'a la cogoya min na k'o y'an kɛlen ye ka Muhamadu dusu suma o y'an kɛlen ye ka Muhamadu ka kunnadɔnni an y'a jigi o la ala ye mɔgɔ minnu kɛrɛnkɛrɛn n'o ye mɔgɔ 5 min n'u kɛrɛnkɛrɛnla ni birifini kɔrɔla ye n'o ye ahlul kisayi mɔgɔw kira yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam ani Seydina Ali ani Seyida Fatima a n'a den fila n'o ye Hasan Hussein ni mɔgɔ 5 donna birifini kɔrɔ kira yani furumuso Seyida Ummu Salama nana k'a yɛrɛ bi don birifini kɔrɔ kira ko a ma ko Ummu Salama a ko i bɛ hɛrɛ la i ye kira fɛ furuɲɔgɔnya sɔrɔ o ye hɛrɛ ko ba ye ko nka nin birifini in kɔrɔ mɔgɔw a dafara o mɔgɔ 5 min ni ala y'u kɛrɛnkɛrɛn ni birifini ye kira yɛrɛ ni Ali ni Fatima ni Hasan ni Husaini ala sɔnna o birifini kɔrɔ mɔgɔ 5 Bamada ni ka don nani wasa don o ma 5 la k'u jira jɛman na wallahi kira yɛrɛ y'a fɔlɔ ye ka se ka alakira valeri ka jira jɛman na ka maulidu bonya jira jɛman na silamɛ ni silanda bɛɛ k'a dɔn ko alakira ko hɛrɛ de don diɲɛ ma cɛ min nana o jonjo kɔrɔta diɲɛ kɔnɔ o kɛra Bahauddin ye Sayyid Sharif Osman Madani Haidara mɔgɔw ye silamɛya faamu Haidara ka walawalali la ka maulidu faamu Haidara ka walawalali la ɲɔgɔn maulidu tun ye ɲɔgɔndɔn fɛn de ye lagosibaw tun bɛ ɲini k'a kɛbaw yɛrɛ ɲɔgɔn na mais Haidara de nana o ɲɔgɔn ta ka bɔ a kan ni maulidu sankɔrɔtali ye k'a jira jɛman na o la
birifini kɔrɔ mɔgɔ naani tɔ n'o ye Seydina Ali a n'a furumuso Seyida Fatima ani Hasan ali Hussein an ba naani fana nanu k'a dule o kɔrɔ ko ni kira bonya ni Hayidara y'o jira o tumana Hasan Hussein Ali Fatima olu fana bi nin mɔgɔ naani bonya u b'a jira diɲɛma na bi an bi o kɛnɛ min kan o y'an ba ye n'o ye Seyida Halimatu Dagamayisa ale donna Hasanu kɔrɔ Hasanu min an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ seli ye fɛn wajibiyalen ye silamɛya kɔnɔ n'i b'a kɔnɔ i tɛ kuma n'i b'a kɔnɔ ko wɛrɛ to fiyɛ seli yɛrɛ kɔnɔ baaraw mais Alakira y'i to seli la don dɔ la Imamu Hasan a nana a n'a dɔgɔkɛ n'o ye Huseini ye u nana yɛlɛ Alakira k'a te dalen a bɛ sujudu la kira te mɛnna sujudu la tilakɛlen sali la mɔgɔw bɛɛ kamana gwana ko an ka bi seli a tenduru mɛnna seda o tumana Jibrila de kun n'an bɛ wa kira ko la Jibrila kun ma na ko mɔden Hasan ni Husein de nana u yɛlɛla ka kan te turulen to ko ne Muhamadu ma kanu ka wili ka sɔrɔ u m'u sago sɔrɔ u sago selen n'u jiginna ka bɔ nka sɔrɔla ka kunkolo kɔrɔta o tuma o la an b'a dɔn Hasan ni Husein ni maa min y'i kɔ duli olu ka ko kɔrɔ i y'a duli Alakira ko kɔrɔ i kanubaa fɔlɔ i dɛmɛbaa fɔlɔ o ye Ala faama ye o la an b'an ba ninnu fo ka ta an ba la min n'ale bɛ Ala bolo tiɲɛ so n'o ye Bafunɛ Tarawele Ala ka hinɛ ni silamɛ furew la kana se tanti Jara ka se tanti Fatumata ani tanti Aisha ka fara tanti Alima kan vraiment an b'u fo u ye anw jigi fa sabula ni karamɔgɔ n'i kɛra karamɔgɔ ye n'i ma dɛmɛ ɲuman sɔrɔ furu sira kan i ka karamɔgɔya a bɛ lanɔgɔ mais u ye an karamɔgɔ wasa vraiment an b'u fo ka an balimamusow n'an balimakɛw fo n'o ye Ahmad Tijani n'a a badenw ye vraiment u y'an jigi fa hali bi Ala k'u mɛn an kɔrɔ b'anw ma ale ni makɔrɔba olu min ye kɛnɛ in sɔrɔ sirifila bɛɛ tɔgɔ la n'o ye Ahmad Tijani n'a dɔgɔw tɔgɔ la vraiment an bɛ aw fo ka tamani sirifi bɛɛ fo ka naba bɛɛ fo ka Alhaji Muhamadu Lamin Cam yɛrɛ fo Burama Hayidara an b'a fo ale nana jɔyɔrɔ fa serifu tɔgɔ la a n'a dɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ya rabbi ka deli Ala fɛ nin kɛnɛ in ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala k'a jira an na ya rabbi nin y'a sigi ko filanan ye tamaniya ya rabbi Ala ka nin jidi ka taa fɛ Ala ka yiriwa kɛ an ba i y'anw faso kanu ni hɛrɛ ye ni lafiya ye sabu n'i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ n'i ma kunanja sɔrɔ an bɛna bɔ diɲɛ na an bɛ taa di Ala de ma ni Ala ma ye maa bolo a bɛna fɔ i nana fo i taara fo tuma i ye Ala di tamani n'a mara ma ya rabbi Ala ka an sabati nin ko in kan minnu fana ye bonyaw kɛ Ala ka bɛɛ sara Ala ka bɔda ɲuman k'an ye an ka wajulikɛla n'o ye Alhaji Muhamadu Lamin Cam a y'an wasa sɔrɔ an b'a deli Ala fɛ hali bi Ala k'an n'a wasa Ala k'an mɛn an kɔrɔ Hasan tɔ tamaniya ani diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'an bɛɛ dɛmɛ Ala k'o kɛ Alakira n'a so kama sɔli ala nabi kɛnɛ min kɛra ka baro kɛ Ala fɛ n'a yɛrɛ ye sabu kuranɛ ye Ala ko de ye hasaniya tamaniya surɔ an ye wajuli kɛ sɔgɔmada in na Seyida Alima Dagamɛsa Madame Hayidara a n'a ka jama u farala ɲɔgɔn kan ka tamanina nɔdugu bɛɛ lajɛlen wele ko a yi to an ka kuranɛ jigi jamana ye Mali bi lobolama la ko jamana a ka basigi ka kolosuma k'a denw don da kelen k'a bɔ da kelen fɛ Ala sɔnna an y'o kuranɛ kala de kɛ ni balaw ko a bi jigi dugawu de b'a kunbɛn wa ni balaw yɛrɛ jiginna dugawu de b'a lata Ala sɔnna an y'o dugawu kalan kuranɛ dafara ka bɛn min ma o ye suratu Yunusu ye Ala ka cɛba Ala ka nabi ɲumanba o kofɔ sura n'o ye nabila Yunusu ye Yunusu min donna gɛlɛya kɔnɔ ni jɛgɛ ye a kunu jɛgɛ kelen k'a kunu a ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin Ala ko falawla annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi la yawmi yub'asun jɛgɛ y'a kunna a ko maa wɛrɛ tɛ ye Ala ko saniya bɛ e de ne kɛra yɛrɛkun tɔɲɔna ye Ala ko n'a kuma ne subhanalahi fɔ k'a jigi kɛ n ye k'a sɛmɛnna n kalenna n kun na jɛgɛ kɛ a kaburu ye fo jɔ don a donna o degunko kɔnɔ Ala y'a bɔ Mali bi degun kɔnɔ bi Ala sɔnna Asaniya maaw ka kɛnɛ kan o ye sinji ɲumanya kɛnɛ ye sabu Asani kɛra sinji ɲuman ye Asani kɛra baden ɲuman ye a dɔgɔkɛ Imamu Huseni ye a dɔgɔmuso Zeinabul Kubra ye a dɔgɔmuso Ummu Kulsum ye o sinji ɲumanw ka kɛnɛ wallahi Ala bɛ kamana gan wuli o de kama an ka kuranɛ a dafara
jɔn kamana guwannen ala kelen k'a kɔfali hɛrɛ la an da dafara o de la Seydi Ali ma Dagamɛ sa i n'i ka jama an ŋaniya dafara nin jamana in ye ala ka hɛrɛ k'an ye n'an bɔra yen an bɛ foli di an ka bonyatigi ni karamatigi ma n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Ayidara ye dasi t'an fɛ ka Ayidara Mamutu kasi wallahi siribikɛ sara bɛ ala bolo law ye kuma min fɔ siribikɛ kan o b'an wasa ala k'an bɛɛ sababu ma n'an bɔra yen Seydi Ali ma Dagamɛ sa Imam Hassan y'o kɔrɔtali min kɛ ni aba kumana i ni kɔrɔw ka baara kan an bɛ Ustaz Aba Koyita fana fɔ o la ni maa ba duuru birifini kɔnɔ maa o maa y'i dulon o la i bɛ ala ka bonya sɔrɔ fo ka t'i se ala ma ala k'an to bonya kɔnɔ Imam Hassan ne ko i ma n ko sinji ɲuman don dɔ la Imam Hassan a ye fɛn dɔ fɔ a den ye ka tila k'a kɛ sɛbɛn ye k'a kuru k'a tu k'a don a den la o jaabi de dɔnna Karibala don Karibala Husenu fa don Hassan denkɛ dɔ wulila k'i jɔ Husenu ko non a k'i sigi musow fɛ a kana kɛlɛ kɛ a kasira a ko n binakɛ nin minɛ binakɛ ye letiri minɛ k'a dayɛlɛ k'a lajɛ Imam Hassan kɛmɛ k'a fɔ a den ye a ko i binakɛ a bɛna kɛlɛ Karibala u don yanni ka saya ka s'a ma ne sinji ɲuman tun ma bɔ ni nin ye n'o kɛra n ka dugawu b'i fɛ y'a ye Husenu tun ma bɔ ni nin ye Hassan y'o sɛbɛn de tu a den la ka san caman kɛ sɛbɛn bi den na don min na den ko a bɛ n'i jɔ kɛlɛ ɲɛfɛ ka Husenu tun ma bɔ Hassan ko a ka sigi musow fɛ a ko abada a y'a fa ka bataki bɔ ka d'a ma a y'a di Husenu ma Husenu ye bataki in kala ka taa sɔrɔ Hassan ko a den ma i binakɛ tun ma bɔ ni nin ye walahi hali n'a kun ye ne yɛrɛ balolen sɔrɔ ne de tun bɛ sa fɔlɔ ka sɔrɔ ka se Husenu ma ni aw farala ɲɔgɔn kan ko Hassan bonya alhamdulillahi ala k'a n'a to bonya kɔnɔ ala k'a n'a to karama kɔnɔ Seydi Ali ma Dagamɛ sa i k'a dɔn furumuso ɲuman ale ye masakɛ fugula de ye masakɛ kun na k'a ka masaya dafa wa ala y'i kɛ furumuso ɲuman ye ni ala ka jɛn ye min bɛ masakɛ ka masaya dafa k'a bonya k'a kɔrɔta wa ye bonya sɔrɔ sirifi la furumuso jugu ye cɛkɔrɔ furumuso jugu ye fali ka doni de ye fali ka doniba talen k'a da cɛkɔrɔba si bannen kun na a b'a jasi k'a terefa ni k'a ɲɛmanɔgɔ k'a don maaw la sisan ko alakira de ko Mustafa dal mu'min ba'da taqwallahi azza wa jalla khayran lahu min zawjatin salihah a ko mumini tɛ se ka foyi sɔrɔ i ka ala ko kɔfɛ k'o hɛrɛ ka bɔ i ma diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ furumuso ɲuman kan ko ni fadenw y'i da wari la k'u m'i da foyi la ko ni fadenw y'i da sanu na k'u m'i da foyi la ko nka ni fadenw y'i da muso ɲumantigiya la ko fo diɲɛ ka wuli hali i denw di k'u fadenw denw na a ko muso ɲuman de ye muso ye n'a cɛ y'a filɛ ko hali n'a bɛ sigara la a bɛ cɛ nisɔndiya ni cɛ ko daya fo a ka sa a se tɛ yen sago ni cɛ ko nin kɛ a bɛ n'a fɔ o kelen kɔrɔ don ni cɛ bɔra ka taa dugu kɔnɔ taa la walima dugu taa la a b'i janto bilahi a yɛrɛkun na a tɛ cɛ janfa a yɛrɛkun na a b'i janto cɛ ka nafolo la a ko wa muso ɲuman siga t'a la diɲɛ alijɛnɛ don alakira ba ka kuma don hasaniya aw b'a la ka ɲɔgɔn su ka bila furu labatoli de kan karamɔgɔ Ayidara y'a jira ko ale bɛ nisɔndiya n'a y'a ye a fasolamaw b'a la ka alako kɛ o b'ale nisɔndiya a b'a yafara a y'a ka kanu jira aw la hasaniya maaw dugutigi Fofana k'a ka kanu jira i n'i ka dugudenw na tumana min na an ɲɔgɔn sɔrɔ Sokura la tamaninka bɛɛ lajɛlen bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ ka sinjiya jira ka kanubandiya jira walahi a ye karamɔgɔ nisɔndiya ale yɛrɛ de kɛra a bɛ wuli ka jɔ a bɛ dumuni ta a b'a di mɔgɔw ma ala ni nisɔndiya fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka laban ye o la ne yɛrɛ fari man di na nin waatinin na n bɛna da yan kuma na kumakɛlaw ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ k'an wasala
alma ala ka hɛrɛ k'a ni ala k'a ni sɔn fɛn na min si tɛ ala fɛ fɛn min tɛ ala fɛ o ye den de ala ka den barikama hɛrɛma da ani ma ala k'a ni jigi tugu ciba n'a so kama sɔla rasul kuranɛ kalankɛnɛ in kuncɛlen kɔfɛ an sɔrɔla ka kuma galamani tɛngu hasaniya yɛrɛ fɛn min nana n'a sigili a sigira sigi cogo minnu na fɔɔ ka n'a se tamani hasaniya jamakulu da sera nin caaman ma an ka jɛ an k'o o seereyalikan ninnu mafilɛ an balimaw aw minnu sɔgɔlen bɛ Shirifula TV jabarani ni waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'an ka foli ani waleɲumandɔn kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen kuranɛ kalankɛnɛba min sigira ka sanga ni Imamul Hasan alayhi salam ale bangeli nisɔndiyaw hukumu kɔnɔna na hali bi nin ye o baara ninnu nɔkantugu de ka deli ala fɛ kuranɛ kalan minnu kɛra kɛnɛ in kan ala k'a barika don an ka jamana na an ka jamana ala k'a basigi ala ka bɛn ani kelenya sabati a kɔnɔna na baara in yɛrɛ a hakilina ɲuman n'a sababu an ba ɲuman madame Haidara Halimatu Dagamesa ka duwawu kɛ ala ka sijan ani kɛnɛya di an ma baara ninnu a musaka bɔra nafolo min na ala ka nafolo ninnu jidi an tɛ ɲinɛ bonyatigi ani karamatigi an fa ani an karamɔgɔ Seyi Sherifu Usman Madane Haidara bonya bɛɛ lajɛlen ya ale de ta ye ka duwawu kɛ ana ka denbaya sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala ka o di anu ma k'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin tamani ana lamini bɛɛ lajɛlen ma ni waati na k'a fɔ aw ɲɛna nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛɛ sigida nata shukran lakum wa dumtum fi riayatillah nin jara tamani nga be tamani jana muso bi barka da sirifu ye wallahi an bi barka da ye suni tle a far a jaranye aboyana ma ala ka karamgo me anya fe ala ka nyeru ka komo nyimanye ya rabbi to ala ka jidi ka temeni mera jeleka an bi duwaw kɛ futne bi Mali kɔnɔ ala ka a futne ala ka Mamadu Seliji kara an bi a ɲini an karamɔgɔ yɛrɛ fɛ a ka duwaw ka ɲɛ an bi duwaw ka jamana in ala ka basigi ala ka minnu mana bila kunna ala ka kɔmɔgɔw ko kɛ u dɔn bari adamaden min mana bila ɲɛfɛ ni y'a bi sankɔrɔta kɔmɔgɔw de y'i dɔn olu de b'i sankɔrɔta an kana jɛ ka an fori ka baara k'a bɛɛ to ɲɛmɔgɔw bolo k'a fɔ ko président min sigira k'o de bɛ se k'a bɛɛ dilan o tɛ se k'a bɛɛ dilan dɛ kɔmɔgɔw de bɛ fara président kan ka jamana dilan mais ni kɔmɔgɔw ma fara président kan fo k'a bɛɛ to ɲɛmaa kelen bolo k'e k'a dilan a tɛ dilan dɛ ne b'o de ɲini u fɛ ka duwawu ɲini ala fɛ ka duwawu ɲini an ka ciba fɛ ka duwawu ɲini sirifikɛ yɛrɛ fɛ an bɛ duwawu k'a ye sini kɛnɛya b'a la bolo ala k'a caman d'a ma ala ka an yɛrɛ sini kɛnɛya d'an yɛrɛ ma k'an sigi nin ɲɔgɔnna caman kunna. Kuloba sɛnɛ nana cogo min na anw ye tanti Alima balimaw a denw a teriw a jɛɲɔgɔnw an y'o de ye an ye kulobu sigi tanti Alima tɔgɔ la ka kulobu in sigi k'a kun kɛ komi a bɛ ɲumanya min kɛ an b'a ka ɲumanya min dɔn nk'an bɛ a ladege ɔ ladegeli hukumu kɔnɔna na a bɛ Asani ka mawuludu kɛ bon Asani ka mawuludu kɛli la anw bɛ fara a kan k'a kɛ ɔ tamaninkaw bɔra yan ka taa o mawuludu hukumu kɔnɔna la Bamako ɔ u y'a ye an bɛ baara kɛ cogo min na a diyar'u ye ɔ u ye laɲini k'an fɛ ko n'a nana sɔrɔ u fana bɛ se ka a ɲɔgɔn kɛ tamani yan an ko baasi t'a la komi diinɛ ko de don kanu de don ɔ alibetu ka ko de don ni mɔgɔ min ko k'i b'o kɛ an tɛ se ka foyi fɔ f'an b'a fɔ k'i bisimila ɔ o de ye Asani y'a sigi tamani yan tamani dɔrɔn tɛ komi tamanikaw de b'u ka kɛnɛ ɲɛnamaya sinon a bɛ yɔrɔ caman na a bɛ kɔfɛ jamana ninnu caman na n'an ko k'an b'a bɛɛ fɔ a ka ca dɔɔni ɔ an nali sababu de kɛra Asani ya tamanikaw ka mawuludu ɲɛnamali ye bi yan nɔ kulobu yɛrɛ sigili sababuya kɛra o de tanti Alima kanu a bɛ ɲumanya min kɛ k'o ladege alibetu kanu min b'a la k'o fana ladege f'an bɛ fɛ ka tɛmɛ a kan ni ala ni alakira sɔnna ma an ka karamɔgɔ fo Seyi Sherifu Usman Madane Haidara sababu ɲuman an b'ale fo an bɛ dugawu kɛ Mali ye ala n'a yɛrɛ barika a n'a hɔrɔma kama ala ka Mali kolo suma ala ka bɛn sinsin Mali kɔnɔ an bɛ dugawu fana kɛ karamɔgɔ in ala k'an k'a kanubaga ye ala kana jugu bɔ an na yarabi yama a kɛra ɲɛmɔgɔ ɲumanya ma cogo min na ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲumanya ma ten a bɛ fɛ Mali ka kɛ cogo min na ala k'a kɛ ten kira bonya kama sɔla rasul. Alhamdulilahi rabbil alamin an balimaw foli ani waleɲuman dɔ o y'aw de ta ye aw minnu sɔgɔlen bɛ Shirifula TV jabarani na nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna kɔrɔfɔ daminɛ na cogo min na nin kun y'an ye tamani nɔrɔ dugu tamani association Hasaniya n'olu ka baara bɛɛlen don Imam Hasan alayhi salam ale bonya k'o yira silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na a ye jogoba ni baaraba minnu kɛ silamɛya kɔnɔna na mɔgɔ sɔn an bɛ se ka nafa sɔrɔ o la cogo min na min sababu ɲuman n'o ye an ba ye tanti Halima Dagamesa madame Haidara tanti Halima Dagamesa alhamdulillah laada dɔw fɛ san o san Imam Hasan ale ka anniversaire bɛ ɲɛnamaya Bamakɔ o tɛmɛlen kɔfɛ
hasaniya min bɛ tamaninkaw fɛ yen nɔ olu fana bɛ segin ka sigi kɛ ka baara caman boloda i n'a fɔ wajulukɛnɛw sigili ani kuranɛ kalan alhamdulillah nin kun y'an ye o kuranɛ kalan de kan duwawu minnu kɛra kuranɛ kalan in kɛnɛ kan an bɛ ala de deli ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi nin ko in yɛrɛ a sababu ɲuman bɔra mɔgɔ min na n'o ye an ba ye madame Haidara tanti Alima Dagamesa an bɛ ala de deli sijani kɛnɛ ale labanko ɲuman ala k'o di an ma ala k'an sara musaka ninnu a bɔra nafolo fɛn o fɛn na ala ka nafolo ninnu jidi an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ bonya a bɛɛ lajɛlen ye an fa ani an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madan Haidara an bɛ duwawu de k'a ye sijani kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o d'a ma k'a fɔ aw ɲɛna nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛ sigida nata shukran lakum wa barakallahu fikum. Tinya wilila hangalondi sega tinyemi tinya wilila fala ka chiendeme. Tinya wilila galondi sega tinyemi